أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبارين شريف لاتيفي لاجبغو مالكونا ومالكوا كان فوليني ولين مندو ويه أو ديتاي أو من سؤالين شريف لاتيفي لا وقتي بلا جلينا دي أغا واجلي كان أمي جميع أنصار ديني توندي من سيورا بينينو كايني Allah mini bela jelina u bela jelen farala nyonga ka wajuli kene belebele sigi aninga kurane kalambake ko ke hinayini ye kanyashi anfa anankara moga Seydi Sherif Usman Madan Haidara aleka chogoroba nyuma noye ba Madan Haidara alama hinana ni alislam su bela jelina ugani bara nyuma yi aba hakli jigi kira ka puma kan sanuma na kira ba fanye kishin nama be anaso dungo sanuma yi aba fani aramaden sara ka bara bela jeleme jofuna kera bara sabai o bara saba dola kilenye de nyuma ifatulen ko fe de mimbe alislam faranyonga ninga kurane kalanki ugani bara imbe an hakili jigi ola bara nyere bela jelen kera février kalo samba fla ani muganu woro konna la kai kenaka anga maba chama kumbe ani anga karamogo ba chama bara nunu nundo na ni alkurane sanuman kalani kurane kalan bani ko fe anga maba welele olu ye folike tami soro la folika ona anga je anga nyama do fe na no e liberté de ma section sangosa ubene kene bansigi we wajulu bake an karamoko Seydi Sherif Usman Madan Haidara aleka sababu nyuma noye ba Madan Haidara ka suma elema sangusa ubene kenen sigi kay petokola wala ala suna nyenanda bodarata ka kene jamana re chugo yawe ani wati chugo yawe we kurana kalam bake barembe ode agla wajulu mega ko Qur'an de kala ka Qur'an ko no nyefo o karamgo farla nyanga biwlo dena ka Qur'an kala mbake ala ko onema se ammo kayma siga fuita la basoro parce que ale de ni bido nyesiki wala amani ne ala fe Qur'an mun kala na ala ko ke ale ani amun me nyana ma kono ani karamgo na ga de mala ka kambela jele bodai anga jamana ala ka kishi jamana ala ka basigi amado ke so nyere ani komte ya rabbi ala ko ta nyefe ay hera mu soro ba so ko no ya rabbi ala ko jidi na e toro fo fon soro ka toro no wuli ya rabbi ala ka ambe de me ala ka ambe wasa ala bu yakama qur'ana bu yakama be jay musafa papa ansar chemana am soma to ala ani papa am so be ala jeli to ala na folbe karamogo na le ngani karamogo mbe papa ka du ko na folbe ansar chemana am soma be ala jeli anga fulba anga karamogo no sababu mai sadu ziwaza ale kera yele kan ganan musigi anga fulba sijani kenan labangun mala radana ame kalarom na no madrasa tu ansar din sadu ziwaza ame do kala gatanya ajoli musaga ala kanu ala adina sa gonata ala ambalo siyaga kana ulaka ode nga fuli kala islam chamana musuma belaje o bela jelen temene ko fe an karamogo la kaw olu ye Qur'ane do kala fe mi soro lola anga je an wolu shira nyon fe الحكيم ومن القضاء الذي لا يرد ولا يبدل واقض به مغرمنا عنا واجبر به فخرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجه به طلبتنا وأنجز به مواعدنا وعاتنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا وهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا اللهم استجب
فاستجب يا إله الحق بحق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا واستجب دعاءنا بلا رد اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والذل والبغض والشماتة الأعداء يفعل الله ما يشاء بعزته ويحكم ما يريد بقدرته وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين سبحان المنفس عن كل مديون سبحان المفرج عن كل محزون سبحان المخلص لكل مسجون سبحان العالم بكل مكنون سبحان مجري المياه في البحار والعيون سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Ustazul Fadil ale ye bilasirali belebele kɛ kɛnɛ kan fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikan ninnu na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Bi an sigilen don Papara an b'an profite ka dugawu kɛ dugutigi ye ka foli k'a la ka tila ka dugawu k'a ye n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna ngɔngɔn durula tɛ i tɔrɔn fila ka ye dugu la n'i yɛrɛ ye dugu o dugu la o da la ko tigi b'a la ale de y'a tu tigɛ e sɔrɔla ka na o la n'i ye hɛrɛ sɔrɔ yen ko i man ka ɲinɛ kotigiw kɔ sabula ko maaya yɛrɛ ti fitiriwaleya fɛ kuma tɛ diinɛ ma la an b'a fɔ dugutigi ma k'a ni ce an bisimilali la ka dugawu k'a ye yarabi ala k'a mɛn dugu kunna ka dugawu kɛ an jatigi ye n'o ye imamu ye an ka cɛkɔrɔba n'o ye namɔgɔ ye an b'a fo ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ye an karamɔgɔ an kana ɲɔgɔn ka ɲuman fɔ bila fo ni an taara yan fɛ yen cɛkɔrɔba in a ye ansaru kanu ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn an ka ɲɛmaayaso ye ka daminɛ an ka coordination ɲɛmaaba la n'o ye Alhaji Bakari Tarawele ka dugawu kɛ section ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Basaro Jara ka na se an ka section bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛn ma an bɛ section min yɛrɛ kɔnɔ n'o ye section Liberté Denbaya an bɛ dugawu kɛ an ka ɲɛmaa ye n'o ye Danbele ye Sumutumba Danbele dugawu bɛ kɛrɛnkɛrɛn comité yɛrɛ ye an bɛ comité min na n'o ye Papara ye ka daminɛ a président n'o ye Monsieur Ndiaye ye a n'a ka buloden bɛɛ lajɛlen fo kana se tɔnden kelen kelen bɛɛ ma baara min n'a dir'u ma baara belebeleba don a dira hakili la bi tɛ o san caman de filɛ la malgré u man ca mais u bɛ k'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ ola an b'a f'u ye ko nin cɛw yɛrɛ ye mɔgɔ ti foyi kɛ nin baara in na k'o bɛ caya ma dɔrɔn i bɛ fo de k'i ni ce ola an b'a f'u ye u ni ce yɛrɛ ye baara la an b'a dɔn cɛsiri bɛ yen jama min bɛ yan an b'a dɔn n'a fɔra u ka ni ɲɔgɔnna don b'a labɛn kɛ a ti ɲɛ ni yɛrɛ di tɛ
atinya ni warbo fanate Naam. nga samosa useko kala Kosabe. mbadila la fe ala ku fangase Amin. ala ke chiba harama kam Amin. الشريف عثمان مدني Haidara. كدغاو كاي ويواجبي ماليه بكا مات الدين تيما Wallahi. Ne chendere. شفغي مني بكماكا هل ناي جا كان الدين رتوفو Naam. تيكل فهورو نيما غوير مانغانغا كماني تشيناوا هوروnya بافي كوني تمنا غاي تما ورسو Sopulo. Ne chen. شريف عثمان مدني Haidara. aya sike Naam. jamana yeno e mali Chen. Kara. aya ka vi bla danzela jamana kam abse fengo fena ya beke Wallahi. Kara. kola ka arawele are sabatilila o e wajibi jamana de nyuma beka kada joro ka jamana yi Wallahi. Ne chen. mate dinema Naam. ka funangenu sorobi ube dine barachi ka sorotu kofle Sama. disi kerete uba goshi a chemanje katla ki bulu fla korota Sikatala digi batala. e ko ni ale tlete o kunga no gonde Aman gonde. aforanye anga koro kanga na suratul rahman kala kono te bisa jona dimseni manga kala Allahu akbar. alena nasr islam ya bani bulun deka kon dimseni koni salila koni salibo keri inyela kibi fie Allahu akbar. Infora dire. abemena yaun Sama. anyere dimsena mai amabola yaro Naam. ande laga sheria do ga wajulula obina fle de dabiri ka bogo ni fle ni koro ko jon ba do ni halate kala ni ba bogo mashi Allahu akbar. ko wa hulu ka ko imbe tande ona ba fo kanga wuli ka taso ko wajuli bana Allahu akbar. anta do mi fora anta do mi ken Sigaten nan. ang be ka balo tende mogo be ka sati kata janame konti Soko achama wallahi. wati na ala hinana ni ce dili ya amma ni ya lame hal ni fabila ka fabila ya ni katla lame sigatala utumi makorobo fiu arina na nya amma ka fani ko islam ya yi jugoyi maya ko jugo ma fara mauka tuwabu ye kaso jugo de kama sigatenna kara islam ya era ko ni ndine naam الإسلام دين أخلاق الحميدة دعا إليها أقول إسلاميات فوي فنا كرا جيم مغطو دسرا جوغو منونا إسلاميات نانو دفا الله أكبر جوني وفاني الشريف عثمان مدني هيدرا Bani oma be minum donga masa ulu ulla ka kule damne kosobe na kala do ayo de fo akan tafsir la ako bu ye risla prezani niga ko kule uchale do kosobe akira ka go ni ye ulu kule te ko na sare ise mbu kule go no skatene ali che interest be kule ale sembe do taga jago ya kule de tafsiru be ka jago ya yele ma ka qur'an aya jago ya yele ma akogo ale ko aka kumala ko tamfla ko yemu ga ko do ko billahi tallahi ko te ko tamfla tige mu ga ko billahi ko kumala ko tamfla Allahu akbar sigatena ya ro gani ni ko serani ni boma ko ti ne ka ngama mine kosobe ngaw be banda ale de law no ale ka go mai masiga fango mina
obeni mbela ni kamana gawu soro kuma o kuma ibi nyesi ale de ma ko nya ama jiju ko wallahi ngai kana fa kama ko dano odela nga dong lelo ba ko haidara yenyi soni jugu soni odo wallahi abehere ka jugu alambe dugaw kai aya kadela la fe shi abarakama ala ko di awdalima amin ala mi yenu balo sange me kono doni ko shi to be ala bulu amabaw saman bebe asabena kitabula ko do ye samba nani balo ya no ala mi yo di abe ala shi be ala mi mulambi deli ka shi barakama di ankara mo amin akasega jo jamana ni dine jigi koro amin ala ko ke chiba era horoma kama amin salli ala rasuli wa sallim saflo angara mo namborai aya sigin ku ye here kosobe sabla ala ti jumange ay sigin ku ye amoke noye Muhammadul Madani Haidara ni chamamba doni ba madani chakoroba mi kabako lamaga katida okerade Mohami yaye ni kerenga ne mafo atenga kado nga bini ko an fengo fenga kumaka amba ke kome anyaye abolole kosobe nono lahi wallahi histoire kote ay no manto lahi ko histoire magoti jo ikata nyini ngalike ko chengu ye joni jo masola ay muni munge no ko anola je dorom ibado joni toy sikatola de ambe wo chokoro ba nyuma yi o ka fatuli sambi duruna ni mafri no 1976 2026 akala dafara sambi durula Allahu akbar kodo sambi duru toy do fatura salo nyine ngero ko heu kra do ere fatura nyina nyine ngero ko wado fatule makalo kelembo nyine ngero ko do na semeni temele mo bora e mashi aklito sikatala ala me do fatule sambi duru samosa iba foka dara nyina sikatala deveni sikigefala oteke gwaza ni chokoroba inga iswari kabako ubala wallahi ngala yafanya Qur'ana kono siga fo itala odo mbade muhammi sega mi fo bela jele ba madani ka vie leçon bele bele wallahi mu'mini be kaseka la dege sabla bayira ana ko Qur'ana ye ale de Qur'ana ye tigi ayi kra aya chama kumbe Qur'ana kono anta do ere ko chen do fiu nga tumana mina aya ni chokoroba nga vi laje katla ka ko laje wallahi anya do ko Qur'ana ba ta sikatala mo de bise guta jamba wallahi hal jazaa'ul ihsan ingalle do hal jazaa'ul ihsan aso la al ihsan Allahu akbar ala ko nyuma saraye jumaye maya yerela yana ala ka kuma nganga jabi do wallahi an yere ko maya la ni maye nyumangiye ni maseka foi fai ba fo inche sikatala wallahi ko ala ko kuma ni sikatola de lemi ko tige maya ma so nyumanche ma ne arabi so ngamo ka nyumanche wa fiu ko tige ala tesoma chokoroba ye nyuman ke katida ala ko ye kata italen ko fe mo chama mini do munu mi yenye okera de wallahi mo million ni mo miliaru ko sobe lu ye chokoroba ndo ka kunke aka nyumai wallahi
Haidara. Amu de ka kene ka. Ko amina sigi. Kamiri alela ka dugo kai. Kwan yeru bistro ka leçon tire ale ka nyinama yala. Sikatala. Do. Ebe ankara mo ga Seydi Sir Usman Malana Haidara rebu fay. Wasabe. Dara. Abang sa chokoroba nga kola dron. Ko mo mi sera ka karamogo nyogona dila. Amano kongo. Sikatala. Ay mi ngala bi ko irauna na nodi. Noi ba madani. Allahu akbar. Ode la nga sebeni kala. Ay fencha man fo. Nga ambado abese ka fo. Ay jogo munun fo ba madanna. Ale ka sega segella. Ko ale wulu soro ba madanna. Allahu akbar. Ako jogo ba do ejumani. Ko sifaul qalbi. Ako chakaro bai. Aya. Ko ale ya sega ya mamindo. Ma kono nanje kundo. Dusukun jelinya kumala. Dusukun kunjelindo. Allahu akbar. Ako sabula ya sega anola. Mosima delika fa ka nyemaya bela. Ko aye ni ngwinta ka nyesinema ni dusukuna ko ma delika ka nyemaya bela. Allahu akbar. Atatameninga. Ina kila alakira sallallahu alaihi wasallama sahaba da kuma beninga. Aya. Karamogo ba faye. Ko alakira ko shiyan jorjole ko aljine dembe do ko chedo be do aba fotuni aljine dembe do chedo be do. Ko sobe. Eni fo. Fata se shiyan saba. Ko bena change mama. Ko karaminge sahaba do ya isa kata nan jigi ke o sahaba ke fi ka don abe kan mun ke alai tara fe ni sukura ni che safo saliki da fo duga jate wu na ulla ka fajiri sali o ya bani le saba da fara che ko awa ne ko ni mana dunya la ko ni nani sege de kira e fe no fo abele di mangane mi ye fe na de Allahu akbar. Mi yere nyinga mumbi ni ala che. Che ko niwa. Ko fu. Allahu akbar. Ko fona karane ko ni. Kabina ala kanda ne madelika shini mashi ngono. Mabana. Allah. Bare ko ba maran tunda asidi. Na asidi tunda ante sigiri ngene. Ai sikatola mene, sikatola. Sabla alaku iyakum wal hasada. Allahu akbar. Fa innal hasada ta'kulu al hasanati kama ta'kulu an-naru al-hataba. Alaysa? Be awma ni dusukuna banai. Sabla abenyuma du inafo ni tasma blabina. Allahu akbar. Ibola ni sale be hasidia be to no fe ki no dun. Wallahi. Allahu akbar. Atasaduna an-nas ala ma atahum Allah min fadlihi. Ala ko imam juga foi la fani min da mangane malawa. Ni ku min di kanga juga ko. Imam min di. Olam ne be o chobaro bay ndinge no fe bi. No e basanga baliye. Akabajo. Wallahi. Odondra. Kele mingafsa ni bakire buni. Eya. Ko kele no be ulu joro ka bo bakile ni goyi. Sikatala. Tomido. Wala ko ale ya e choro bay kunye ma dusu kunje lentigi. Ko de bunye fulano fe. Ala sona mao ma borala ala sona ka beke belebele wala ma sonfeo chokoroba ere ka dusugun jele ya kama ko ma ka boala mo bi nyugumina wallahi
sikatola aya damna dewna fa modun ka damne dinche fara demuso ka modun aya belaje na bedus kun jelenti ni na famo fenjera ere bisrande wallahi ikana na kungo soro sikatola de so ha o sorla jonga bara fe aha chawra banyuma no e bamada sikatenna de akuma kacha gamba chunchunga da erka eke sikatenna agwa ale flana min kolosi chawra bayina na ako koy konna njele nyai ako kana sayyidu bamadan lisan fil hayatihi akwa kunin chokoro bayin tungara mae aka nyana mayala aka konna nje depasera wali jewnye wal mowi sikatenna tumi ne akilla chokoro bayin aka chesrife akele akumbe bara sabadeke me aka duyewa ayi wali du Allahu akbar na dana ka duma maseni bemo abe monike abe jago ke abe seneke ngani ya be faranyo nga abe bita wali kungo de la na ata kun fewo ai ko ala jon bi yeli ke dona domi ni nyetigi tse ko yefiwo sikatenna ko fa ere nyini ngara ko ni nyuma ya imbe ku ye juma ye gara koy ka ko tura kelen ne be na dine ba madani ma na abi wajibi ya nga soronga siza nyana madla parsi mali ko wora de ka cha ko ju sikatola de ndu ye kulela wa we atamande wallahi ni chokoroba ka siza tumanya nyama wara do ya takar sikatala besra molebe ngari minna no yi walo na agla be farama bere do babulo aya abagaro bere ma ko kar ko fli wallahi abu won ko bu ko wala nyena dogo abi yaside kalangoju aya o be qur'ana ko no mabare hey adlana kabla ma minyane minana kiba ja ko adla o tekele e ma e jama ya kriyawa udesara kuma dese ubi firi firi onga o de jama ya kriye ala jadro to jolle be wallahi be ya kriye ko jani ya damne jani tora ka prempere be mugo soro ipre Allahu akbar no de be mo soro nyanye bilaw na mo chama damne ka mi wurnisi wallahi billahi ibe jani mo kono ulu mirla ko asirat tindi amashigite ne wate katate do tay do ninge ambala ka e do tunno kosobe do be nu yera faraka wala saka mo soro ni mo ma soro be dimi katla kata na ko ma te ke ma ya krefe ma te boya krefe aya kabagodo akaramo do yera kumbe anda fela wala ala manja abede be ko na ko nana do anve anye wati ke anyongudo mabe kuma ke ko karamo ba ko ka kala jede na ko karamo to be de aya angongo tala de ako ko tala ngo wala tala akale afam kabiti miri ngoti miri kanya hal sini amanu Allahu akbar incha koroba ayat lande na aya kan siza koli kanya sabula aya biye kira o kama bi chau desera dena ola jogo sabana na ko ale ya kolosi chokoroba ina ko akum bisra alanya Allahu akbar atete moga chokoroba kum bisra alanya ji o bedwa ka baraka chugo bela na ni ma mi zrana alanya ne akilla beda farila wala ko ma masrana alanya na boda kiye wallahi ma min jigi ya fiu sikatenna biti wona gerse di ma miri fiu kibe mi zoro na
wala ko Bamadan ko ako sahaba imam ako sarala nye ibe yoro ikatla niya kuma ni filila ka juguma loke ki teliya ika nyuman ke ka ifas Allahu akbar ako melaba min fiye wa khaliqin nas bi khulqin hasanin bi an karamo ya ka tafsir be bolin aya ako mogo uje nyogo ya ni jogo nyuma ya aun ne kera mogo ye minu nga ko ka gele ka teme beka aun ne ka jugo mogo ma ka teme beka ani mashita ko ani masitanya anda ina mashila Allahu akbar ya kaba golla mai wa khaliqin nas bi khulqin hasan mogo uje nyogo nya o muamala o musharaka ni jogo nyuma ya fo mogo ka do ko ni medina dola inne kama mogo bena Allahu akbar nga bidu kaba godon de don fle kule la ko fo ale ka micro blada na mogo ka me han mu tafe Allahu u kana sunogo na tonyoli ko de islamai aya kira ya ka sahaba wala dini ni de waslamai nye soro tande na islamai sede soro chauka ka se soruka katla ka yafu maka hinu la kubla sikatala uplale ko fo segira kana do islamai ala ko makanga do na pasir awe mo ya sikatena dere me bidu kaba godo kamo tunyo ni islamiyat toy kamo ni islamiyat toy kamo buruja ni islamiyat toy kamo hasida ni islamiyat toy fadinya kele ni musugo kele ni furgo kele ni dingo kele benana ere solo islamiyat qara wallahi kaba godo de iba fe ga doleni ibi profite ni islamiyat aya ko amfla chogoroba minga kenaka ko niya mebi an zigira kasura amma ye amakantlela sambi duru o doke sikatola de wala ngania mebi ni kena sigira o tola ame boro bela quartier o bela yoro jawna kana sika duwa ko wallahi no kunta sala nya ala tiso ka sikatola ko chogoro bay ngala nya sira nya kunde pasira ani minu mbalula uya shereya ani minu njera uya shereya aka nyuma ya fe afatura ka sancha mandike hansa mo de bina adinge fe konna na ifa ka warsa Allahu akbar sikatena ale ba di male tikaniu ai niya dongana na yi ni chabe di ma werma ni ma dongana aya fara wala ko choro bay ka tumbe sala nye ambe sala nye aya o de ya to akran jugu nyuman tigi sikatala o de ya to sebenu kerano la o de ya to an sigira ka keneka aya o de ya to be an be ya don ka sura amai wa me kara fe ka sura na ma betle kilena kera o de ya to ko mau chaya bish akala nye sranye de ya sama osobe ko la ma foti ko ala jum rultisa fiu aya mamunu sirana ala e kala gasisigi ko wallahi rultisa Allahu akbar ko nga nafigi kafiri bisa kasora baloledu doke sikatena kasora baloledu funange norama mo defo Sherifa Ahmad Tijani Haidara ay do fo ko mali kuna ku ante ma do fo an mo ga kuma ko progrevi fanase kungoma nya ngale de ako mali kuna ku ko billahi ka mati mi no ke ko ma bise ka ti jomina ko ay do ke o ti mali be Allahu akbar jago ko juye ko yi sikatola jamana mu mabbe amma shite ko yayin ndawro ko ni uga cheba do ka no fle ka e barake ko mo ba segere ati Allahu akbar
ako n'a bɛ yɔrɔ min na ko mɔgɔw k'a fɔ hali sini maa ma bɔ u bɔra ka dɔ wɛrɛ de fɔ maa min tɛ maaba ye o tɛ se ka maaba kanu sa a kana jigi u la maa min tɛ maaba o tɛ se ka maaba kanu ko cɛkɔrɔba in ka jogobaw la ko ala ɲɛsiranya kun b'a la a kun bɛ siran ala ɲɛ a kumakan na a bɛ siran ala ɲɛ a kɛbaara la a bɛ siran ala ɲɛ a sigiɲɔgɔn kan a y'u gasi sigi k'u bonya a seko ye min ye a y'a kɛ ala fana ko n bɛna dɔ ye a ko a ka jogoba dɔw la ko cɛkɔrɔba in ka jogobaw la ale y'a sɛgɛsɛgɛ a y'a ye cɛkɔrɔba in mun ye ɲumankɛla ye an y'o de kɛ ka kuma daminɛ o hali an yɛrɛ ka bamanankan ko tɛ o hali an ka kumakɛlaw ko yalima ɲumankɛlaw kɔ ani jugumankɛlaw kɔ ye kelen ye o tɛ kitabu kuma ye fɔlɔ dɛ an ka kumakɛlaw ko jugumankɛla kɔ bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min ye ŋɔni tigɛ k'a fofo i nɔfɛ e min bɛ ŋɔni ɲɛfɛ i bɛ taama hɛrɛ la mɛ min bɛ na i kɔfɛ o n'a dɔn k'a fama ɲuman kɛ min bɛ fɔ e kɔ o ye problème sɔrɔ jugumankɛla bi i b'i sago ni dɔngɔ kɛ mɔgɔ la parce que se b'i ye o min ka di ye i b'a kɛ foyi tɛ bɔ a la i bɛ waso n'a ye maa kɛ maa se ka fɛn bɔ a la maa ti fɛn bɔ a la nka ala kɔni bɛ fɛn bɔ a la o tigi misaliya bɛ i n'a fɔ maa min ŋɔni sama a kɔ maa minnu bɛ fɔ a kɔ olu ye baara sɔrɔ a ko n ka ɲumankɛlaw dun ko olu kɔ bɛ i n'a fɔ maa min nana ka sira tigɛ k'a furan k'a jɛ pasi ale kɛtɔ ka sira tigɛ k'a furan ale bɛ degun sɔrɔ nka minnu bɛ fɔ a kɔ olu bɛ boli hɛrɛ la fɛn o fɛn kan ka ale kɔ sɔrɔ ale y'o bɛɛ saraka bɔ a y'o bɛɛ ɲumanya kɛ ala ye sira furan ka bila a denkɛ ye n'o ye Seyidu Serifu Usumani Madani Hayidara a nalen kɔfɛ ka terrain minɛ mɔgɔw sɔrɔla ka wuli k'u bɛ sira kura bɔ yanni k'i ta yen bɔ o b'a sɔrɔ an tagara o b'a sɔrɔ an tagara a denkɛ y'a fɔ an ye k'a ye ɲuman kɛ hali n'a ma kuma a da la denkɛ kɛcogo de ye fa fɔ an ye hali ni maa min ye karamɔgɔ ye ka sigi karamɔgɔ kɛrɛfɛ i ni karamɔgɔ jɛra o b'i wasa Bamadani ko la n'a fɔra Bamadani ko ye ɲumankɛla ye fonisire don karamɔgɔ yɛrɛ y'o jira an na ko ɲin sɔn ani jugu sɔn dɔ dimina nin na k'an bɛ nin min fɔ ko nin tɛ bɛn dɛ a tɛ bɛn k'a bɛ fɔ ala dɔrɔn de ma ko ɲin sɔn ani jugu sɔn k'a tɛ se ka fɔ mɔgɔ ma a tɛ se ka fɔ maa ma a bɛ se ka fɔ mɔgɔ ma e m'a ye kuma dɔw bɛ yen olu ye majaziw de ye an b'a fɔ hali kumakan na ko maa ma dafa mɔgɔ dafalen don mɔgɔya la mɔgɔ de tɛ se ka kɛ ala ye n'o tɛ dɔw dafalen don wallahi ni dɔw jɛra i b'a dɔn k'u dafalen nka mɔgɔ tɛ se ka kɛ ala ye dɛ Muhammadul Madani Hayidara a dafara n'o ye Bamadani ye mɔgɔ si ma sɔrɔ k'ale jalaki a wɔɔrɔ la fo ka taa se a fatuli ma ko a ye nin fɛn in kɛ ne la min ma bɛn o maa ma sɔrɔ fɔlɔ yalima o dafara wa ou bien o ma dafa mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ jugu ti fɛn ye a bɛ komi bi an bɛɛ ɲɛ b'a la min bɛ ka fɔ karamɔgɔ ma o de la ala jɔn dɔ ko ten ko ale ye diɲɛ sutura fɛnw jateminɛ fɛn minnu bɛ mɔgɔ sutura kabini finiw la nafolow la bololafɛnw na ko nin bɛɛ bɛ maa sutura
ko ngale yaye ni sutura imbe kofe ni brifini kelembe no yije kibe lebu isabali o kwama ko e jumaye akoma masrala nyeni ndine intokola ni e brifini deika ko wallahi ala tifa fa ka buiga Allahu akbar de tomi makorobo ibe lebu ka soro kasa nam utesrala nyu ay ka kala ledo akai mo ma min famu mo kala lembe aya me ani be dine la lu te kele nyede te fangale be lu be fangale be wa ay nindine na qur'ana e min fanye nam koni kera ale kalambaga ye ki kasra alanya ala bi kala ake chugo nyumana fo chugo nyumana hikimana no deseri la ina dore fo sigatola anye te tafsiru la ko bara ka tafsir do ke ko sai na ga ja kuma majade ko ala ere de ba gelengala bo ka irambe la ngelengala fle Allahu akbar kira kamo ama fo abana kasra ala ko kuma ere te aya ina bi jaku ya tafsiri sigi fo be kanye kamo ko donne ala gelengala be munya la wallahi ko kuma do sigatenna ni ko kibe wo ala jonna billahi ala be wo bi sega min datu wallahi mo ya yirala ti pordo manga kuma ala ka dine tola atlala o juma ware ka bita ko za fili ware ka minga mo korle Allahu akbar Allah har sabe ki sisi ko ala ere gelengala de do Allahu akbar pasulu sigi bere ka wo bo mo konni masra ala ni e brifini deika billahi bama sigatenna ko kele mi bi se ka ma sutura o yala israel doronde o de ato biyangara mo so je java billahi ni kubuka ngadi mama ko java la beni kama ngadi aidara de wallahi java la bena karamo kama ali france mo ke malika Allahu akbar atete mo wallahi ma kene takili udara haidara ni billahi no dara etazini ya bebi sigatenna ngabamaranga ere anyi ni ngawo naam ko mo mi mbolo fula be ala bolo yalma ni ko kibe siniwa baliye ko lawo ete ere segena yawa wallahi ere segena do kirati so chokoroba ma fula fo ala ya ma fula ke ala ya ko ala ikele kirati olla nya fanga kuma wala ka cha ngo wallahi ni ba madani nyona fula kunzor la mali kono ngale na la rushi mala mali kala aso nyore fongo kuma kala ka chansa me wajuli kala mancha sigatenna wallahi kutuba mun be ka mali kono na bebi kala kama nyama mali bes farida ayala jidor mali kono kutuba bajol lebe ke juma kele le rebe quartier mina anga juma abe mukambo kam gole dorom anga juma a misiri fale bay ara sabade tellement misiri chayara yuma wallahi Allahu akbar naw kala kama ko de do ko nini kutuba bebe kala kama ko ni be kama ho bo jumala kana nu ya nyuma saraka aya laje dibanzoro taw embalo sira ni ani bala ko lawli kelenya anya taala almamu ka haketo mali be faranyo gal mammi be barla were mancha e note sankalo tan fla tafsiri misri kono ma ebe bolo chugudi naam amunu be sungalo kalo kelen gala be juli sara soro kontel naw ga ga sambe ken na baba bolo chugudi kuma ka chale ngani mbela naam amba fo chokoro ba nyuma makani chi wallahi abefu wahidra ansaru kanga ala fo kusube wallahi kam mo sugandi ka kiga kuduwai ko nogonte aida manogonda ko nogonte de no
mɔgɔ min n'i y'o sugandi i y'a sugandi kun min kama n'i y'a sɔrɔ o t'a la a b'i ka ɲɛnamaya kun suli f'i ka sasa i tɛ se ka kuma anw bɛɛ ɲɛ b'a la o Mali kɔnɔ maa dɔw de karamɔgɔ ntanyana u dɛsɛra karamɔgɔya minɛn kɔnɔ fo ka yɛlɛma domaine wɛrɛ la ka bɔ o domaine fana kɔnɔ ka yɛlɛma domaine wɛrɛ la ne hakili Ala y'an kɔni kisi o ma Ndala fola depuis san 40 depuis 40 ans 50 ans kuma kelen cɛni y'o siran Ala ɲɛ min man di ye kana kɛ maa la n'i ko k'i m'o faama an bɛ t'i di jabaten ma o b'i furakɛ bana de b'i kun na o sababu ɲuman min n'anw y'o sɔrɔ k'o sababu ye cɛkɔrɔba min anw se ka foyi fɔ ka ko la k'o bɛ bɛn o Allahu akbar sigatenna o la ko ale ye min kɔlɔsi cɛkɔrɔba in na ko ɲumankɛla kun don a kun bɛ hinɛ mɔgɔw la a bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye a bɛ mɔgɔw ka juru sara a bɛ muso furu ka di mɔgɔw ma mɔgɔ dɔ yɛrɛ y'o seere anw yɛrɛ kalandenama ye walahi ko cɛkɔrɔba in ka baara kun ye n'a y'a mɛn ko karisa bɔra muso la a bɛ t'i den su fɛ ka taa wari d'i ma ko taa wari sara Allahu akbar o ko ɲuman k'a b'i n'a fɔ mɔgɔ min donna so kɔnɔ ka tasuma minɛ ka tasuma in faga k'a sisi kana bɔ kɛnɛma Allahu akbar i tɛ se ko n'i ye ɲuman kɛ dɔrɔn e k'a to yen dɔrɔn wallahi hali n'i m'a kɛ mɔgɔw ɲɛna Ala n'a yira mɔgɔw la k'i y'a kɛ a yira kun tɛ o o la ko cɛkɔrɔba in tun ye maa ye a tun bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔw ye an bɛ k'a panpan a duurunan ko jogoba wɛrɛ min tun bɛ cɛkɔrɔba in na ko a tun bɛ dɔnnibaaw fɛ a tun bɛ karamɔgɔw fɛ a bɛ jɛ ni karamɔgɔw ye a bɛ sigi u kɛrɛfɛ a b'u lamɛn k'a sɔrɔ a yɛrɛ ye karamɔgɔ ye a n'a ka sirifiya bonya bɛɛ a n'a ka alakira bɔnsɔnya bɛɛ a m'a yɛrɛ bonya dɔnnibaa si ma o de kama a y'a denkɛ tɔgɔ da misikinɛ dɔ la a ka diinɛ kanu kama n'o tɛ bɛɛ de bɛ sɔn o ma ka t'i den tɔgɔ da fantan na hali a tɛ se ka 1000 d'i ma i ka di yɛrɛ dɛmɛ ni dumuni ye ni limaniya tɛ bɛɛ de bɛ se o la cɛ i b'i den tɔgɔ da dɔɔnintigi de la hali a da dumuni ma a na se ka dɔ k'o la nka e yɛrɛ bɛ maa min sɔn k'e k'i den tɔgɔ da o la o tɛ Ala kama ye surtout denkɛ kelen a ye diinɛ kanu ka dɔnnibaaw kanu ka se niveau la n'a y'a mɛn ko dɔnnibaa bɛ yɔrɔ la hali sisan karamɔgɔw y'o dɔ seereya o a ko ale taara Gijo Alimami fɛ yen siɲɛ fɔlɔ min n'a kɛla aw y'a mɛn k'a ye ale ye dɔrɔn a girinna a la ko wallahi ni fa jɛra i fa ye maa ye wallahi n'anw kan ka juguman k'i la n'an m'a dabila dɔ wɛrɛ kama an kan k'a dabila i fa ka ɲumanya kama a ye dɔnnibaa mɛn yɔrɔ o yɔrɔ a y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ hɛrɛ k'a ye n'a y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa sɛgɛrɛ a bɛ dugawu ɲini karamɔgɔw fɛ a denkɛ ka ko la o kɛlen k'o labɛn sa k'o kɛ kogoyo ye k'e bɛ wuli bi ko parce que k'e bɛ arabukan mɛn e bɛ arabukan mɛn kɔrɔ e y'a ɲɛɲini de ko cɛkɔrɔba in k'a tun bɛ dɔnnibaaw fɛ a ye dɔnnibaa bɛɛ kanu a ma dɔnnibaa bɔ dɔnnibaa la ko kun y'a ka jogobaw dɔ ye n'an tɛ k'a walawala an bɛ k'a cun an ɲɛfɛ a jogoba wɔɔrɔna ko ale y'a ye maa min kun don a tun karilen don an y'a mɛn a yebagaw la ko n'a y'a ka san sɛnɛ kɛ k'a ban pewu ko a b'a ka tile 3 balo bɔ a la e miiri la k'a ka nɔgɔn de sɛnɛkɛlaw bɛ yan kuma dɔ hali jaga bɔ ka gɛlɛn a ma kuma tɛ ko k'a bɛɛ di mɔgɔ an yɛrɛ b'a la an b'a dɔn min don
Mogami mada jagama wallahi ni ka nyo suma ni jaga boala ni malimaniya iba fa kan ambe samara ko wallahi ba ilma ni ka jaga bani to ka fle ka nyabi songa do dawara fa ko Allahu akbar me mogami mbo sege mbeke ka samie beke to ko to kala kanu bedi mogoma ko tle sababalo aw boala anga ko to ala bulu neko oni eni ne bise ka ke kele wa ha mo be ka seneke ka dese doron ka jaga de boala e puis islam e udo ani mami ya ka sene bedi mo ma fort le saba kwa to be ala bu Allahu akbar ye kari dai chama Senegal same no mo jaga ready na Oma ni ame ya dingia suma de uma suma ere Allahu akbar ya gosido ya dundam no lo ha niyo ye kenyini ga do baro kon de jaga ya karam ko assalamu alaikum ne nga nyogo sa bena banyar nya sabade yar ma jaga bi bola wa ko ra ka samiye ma nyi edi no de nanya na tv nanya na tv ha ko momi nga kari sera fon nima pasi ni fen fore ba bla yere de na kan no sigatala samiye sene ka bedi mohoma na tara monike adomo ya fanye abi folo wantu de kono ko faga de ma bi ko wallahi eta on fe aya aba laje de jega munun kadi ale ere nu bise ka ma na fa bo di mo ware de Allahu akbar abe qur'ane dom na ko sabula ala ere de ko ke tse ka ala soro fieu aha angana ta do anyere ka furu kono anta to te aya abrachi wala ko lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun aha ke mo be ala lawa aha ala ko ibe bloki mi vele kiko de difandangeni ma aywa bara de na onda be ke jugumena ibu laje furu ifamana ka mindo fi musere ko ni ta do itadi ma were ma ogado wallahi ba wano do adi do ma we aywa akai ibe do soro ngala ko ale be mi feka te mo be ka de aha kibala je mami kabina ala kada amadeli ka fini mi nywana dole nam no be bolo kika singa kariya ko dama bai kala fle chorba ngumore ka monina abeta moni ka jega ula kumbaba abo disgi nyoma ara betani mismanu ya bara aya wana tara ka ferela akumita fere ke moti na besegi abaka war pedo feuna kana atlam Allahu akbar ben bedline nu ben bedline ba digelaw nam obeketi wa teketi bona ma bodo go jiga zabe kumwa aha baji ndale anga balaka kumune dugu jera akara ko milimru kumune obeketi ni fema blala aha ko seka ke otechi Allahu akbar ambare Cherif La TV la jabako mali kono mali ko kan foli ni wala yimando o ye audite aw munu soxle no Cherif La TV la wakati bela jelina ni nguyanye kay jamiyatu ansar dini tonde munu sigi oro beni no kay na lamini na u bela jelen farla nyonga kal qur'an kalam belebele minke ni nga wajuli kene belebele sigi ko ke hinengini e kanyashi anfa na karamo ga sedi Cherif Usman Madan Haidara aleka chogoroba nyimama ni tuyanye o keneka amanyi na Allah subhanahu wa ta'ala fe qur'an munu kala na ala kamine do sanuma munu duna ala kanye jonkuna ka maka nunu waleya bara nun teta musaka ko musaka bora oro mun na ala ka nyona chama blano la kanyi na ala fe anga jamana no e mali e chebe ni kambe ala ko do jamana den kelengele na bela jeli ni nyonche ala ku ngaw garse do mina ode ni ama fala ga sigida wera irana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shukran lakum tinya welila hangalo ndisega tinya welila fala ka